dulu inte dulu gansaye dulu gwansange Haidara dulu inte dulu gansaye bani dulu inte dulu gwansange Haidara dulu inte dulu gansaye Amalemaw anga fulini wale nyumando be ka lase aw mo Mali kono ani Mali ko ka ko aw bisimila hanga kene kerengerene ka kene kerengerene me nyashine du Mali silama dina nyamo ka faranyonga jekuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali silamaya demeto ansaru nyajo yoro asayada Sheriff Ousmane Madana Haidara ka kulwari jamana ta mamo mi ndamena na sibiri abli kalotli gale anga jamana kono ka kulwari segere bibi na bani abe kulwari jamana kono kerengere nyana afaba ni oye abijanye ami awladonia kafo karamoko Haidara ani silamaya demeto ansaru ujera ka nyongube bado ke kabeni araba abrili kalotli duruye mingera sekoni dongo tokola sula Abidjan badala ugoba mimako laguni palais de la culture Trècheville ka ufi karamoko Haidara ani silamaya demeto ansaru ujera ka minye hakili falibale unye kuluke asembe karamoko Haidara aye wale nyumandonge ka nyeshi tonde umo ninga laba kabla seralika chama mvo uye bara umenu meno ne ulubise ka noya ubolo sera umenu mbolo ka jira ula aye o chama ndajira ula ka laba ka duka uke uye ambi awladonia ka foni mbara ingera ka beni araba avril kalotli duruye palais de la culture la Trècheville ka ufi laguna ebriye yere de dalate choy yani mbara nunu bela jele kerani anga mauka wilika joye karamoko Haidara no fe ni oye Oustaz Mokhtar Bagayoko Jakarija Dambele Buya Jageli Kulubali ani Ibrahima Kulibali Kenenga palais de la culture la Trècheville ka ufi no ansira ka mado fene soro olu ka nisodia ani uka nyanyani ka beni karamoko Haidara aka wilika joye ka kulwari jamana segere ansira ka meno nzoro olu detleni. Eh ben, c'est un sentiment de joie. Comme vous le savez, depuis 2009, nous n'avons pas eu l'occasion de recevoir le guide chez nous en Côte d'Ivoire. Donc, cette année 2017 est une opportunité pour nous. Nous sommes très contents. Donc, nous disons Alhamdulillah et gloire à Dieu, Inch'Allah. Bon, je profite de cette occasion pour m'adresser à tous ceux qui ont des véhicules et des motos, d'aller doucement dans toutes les localités parce que le parcours est encore long, pour qu'on puisse arriver à bon port, pour que cette tournée se déroule dans de très bonnes conditions, Inch'Allah. Alhamdulillah Rabbil Alamin, mutar komi ya fain chukomina. Angon bero mina bi ni ala sona nusonja anta fongo amunye ansaru ya amunye karamo kanbawi. Nusonja mimbe jamana dew yere la bi ni atlan keme uluka nusonja be awta sampe. Ka sabu kemi karamo be degu mina bi Mali jamana kono ani Mali yere mako sirlembe karamo la chukomina. Tiɲɛ mako sirilenba a la cogo min na ka se k'o bɛɛ to yen an ka welekan taali se a ma k'o jaabi an tɛ dan foyi sɔrɔ nin na fɔ Alahu Taala ni ce alhamdulillah an kɔni tournoi bɛɛ ma ban fɔlɔ nka tournoi daminɛ min kɛra o la a bɛɛ y'a ye depuis ni karamɔgɔ donna pɔgɔda fɛ don min na ni jama y'a kunbɛn fo ka na se Buwake a ka domicile la min kɛra u ma dogo mɔgɔw la ɔ min bɛ anw yɛrɛ hami sisan an karamɔgɔ nana an ka jamana kɔnɔ an dun b'a dɔn k'a fɔ karamɔgɔ a ka nali jamanaw kɔnɔ ani hɛrɛ de bɛ na ani hinɛ de bɛ na ani farifoni de bɛ na o la n'a kɛra ten ko ko bɛ bɔ o kɔnɔ n'o ma kɛ hɛrɛ ye a b'an karamɔgɔ tɔɔrɔ Buwake ka doli kɛra cogo min na k'a daminɛ Buwake Grand Total la fo ka taa se karamɔgɔ ka domicile la n'o ye Belleville ye jama y'a siraba bɛɛ ta bon tuma min fana n'an bɔra yen yanni k'an bɔ Buwake k'a fɔ k'an bɛ na Abidjan an sera dugu dugu la k'a daminɛ Cebeso la ka na Yamoussoukro ka na se Zenoa ni jama bɛɛ bɔra k'an kunbɛn an bɛ don Abidjan tuma min fana o ma dogo mɔgɔ si la o don kama ni faama yɛrɛ tun ma feu vert di a ka faamaw ma tɛmɛyɔrɔ tun tɛ yen ka sabu kɛ min ye feu rouge de bɛ maaw jɔ mais tuma min a fɔra karamɔgɔ Haidara bɛ na a kunda Abidjan kan an ka jamanatigiw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ko ni feu rouge bɔra o ka kɛ verti ye kuma tɛ verti ma n'o tɛ tamayɔrɔ si kun tɛ yen donc an nisɔndiyara bi an fari foni na mais comme an bɛna bɔ yan k'an kunsi yɔrɔ wɛrɛw la supposons bi ye le 5 ye an tun bɛ palais kɔnɔ yan bon n'Ala sɔnna le 6 an bɛ se ka bɔ yan k'an kun da Difo kan bon k'a daminɛ yan ka se Elibu ka bɔ Elibu kɔnɔ ka na Zenoa ka bɔ Zenoa sira fɛ ka na Ndosi ka bɔ Ndosi ka na Casale ka bɔ yen ka na Jurabugu la ka bɔ yen ka na Awanu ka bɔ yen ka taa an kun da Difo kan nin duguden bɛɛ le pɛrɛlen bɛ k'an kunbɛn karamɔgɔ mako bɛ min na nin tournoi in ka se k'a kɛ k'a ban ka sɔrɔ tɔɔrɔ ma mɔgɔ si sɔrɔ
o de ka bɛ diya karamɔgɔ ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan n'an ye wari di karamɔgɔ ma o t'a wasa n'an ye san d'a ma o t'a wasa an yɛrɛ ka bɛn kelen ma ka se ka baara in kɛ lafiya kɔnɔ ni tɔɔrɔ ma bɔ a la min ka di an karamɔgɔ ye o de fana ye nin an taara burukina sisan burukina moto ka ca ni jamana bɛɛ ta ye mais an taara ye muso kelen tɛ yen cɛ kelen tɛ yen moto yɛlɛla min sen kan fa alhamdulillah an se wa nɔ nisɔndiya don nin taama yɛrɛ kɔnɔ n'an karamɔgɔ nɔfɛ nisɔndiya da don ko caman de kɛla anw ɲɛna parce que an burukinabew ka nisɔndiya ye jumɛn ye Côte d'Ivoire Burkina a b'i n'a fɔ anw ka surun ɲɔgɔn na nka kuma dɔw la kuma dɔw bɛ to ka tɛmɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ bon karamɔgɔ bɔra tournée la anw fɛ sisan an ye fɛn caman kɔlɔsi o ka baara kɛ sɔrɔ fɛn o fɛn kɛra Burkina o y'a kelen kelen bɛɛ ta an nɔfɛ bon o de diyala anw ye kosɛbɛ sabu an y'a sɔrɔ fɛn o fɛn de kɛla ye o bɛ kan k'a bɛɛ ta nɔfɛ bon vraiment k'an k'an nisɔndiya o b'a yira ko baara kɛliw a ɲɛna bon o la o min fana n'o y'a ye o bɛ kan k'a kɛ a kɛcogo fana na bon donc ni mɔgɔ bɛ ko kɛ komi i b'a fɛ cogo min bon o kan k'i nisɔndiya donc vraiment o nisɔndiyaba de b'an na k'a ta karamɔgɔ donni Côte d'Ivoire kana di sisan vraiment a nisɔndiya nɔ baara la parce que karamɔgɔ yɛrɛ donni Côte d'Ivoire kɔnɔ a bɛ bɛn don Côte d'Ivoire kɔnɔ ka karamɔgɔw kɛ kelen ye ka tila ka ansaru bɛɛ lajɛlen yɛrɛ nisɔndiya ladilikan min kɔni bɛ ne bolo ka di tɔ bɛɛ lajɛlen ma ne bɛ fɛ bɛɛ ka karamɔgɔ minɛ cogo ɲuman na ɲɛmɔgɔw ani kɔmɔgɔw an balakaw ani sira mɔgɔ ɲuman bɛɛ pour que karamɔgɔ ka se k'a ka séjour kɛ hɛrɛ la ka don hɛrɛ la Mali la tɔɔrɔ si kana maa si sɔrɔ ne kɔni b'o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka sabati et puis an ka kɛ exemple ɲuman ye an ka kɛ exemple ɲuman ye ka tila ka tagabolo mɔgɔ bɛɛ dan hali ni karamɔgɔ taala yɔrɔ minnu na karamɔgɔ ka kole bɔ karamɔgɔ la a ka ɲi mais a k'a sɔrɔ bɛɛ mafalen don diɲɛ bɛɛ k'a dɔn k'an ka maaba nalen don kɔrɔ taama nin kɔni an bɛ se k'a fɔ ko a kɛra vraiment dayɛlɛliba kura wɛrɛ ye Côte d'Ivoire tugu an sɔrɔ ko ka sira fɛ kabini daminɛna kabini ma se Buakɛ fɔ an bɛ don min na bi an bɛ Abidjan ɲɛtaga ni sabati dɔrɔn karamɔgɔ taara foli bila yɔrɔ yɔrɔ la a quartier mɔgɔ bɛɛ bi bɔ ka karamɔgɔ kunbɛn f'i bɛ kamana gan ko n yɛrɛ bɛ taa laban cogo min na vraiment an y'a sɔrɔ Abidjankaw u pɛrɛnnen don ka karamɔgɔ kɔnɔ siga t'a la fo cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔ bɛɛ pɛrɛnnen don karamɔgɔ kɔnɔ bon vraiment an bɛ Ala fɔ k'Ala barikada an bɛ Ala yɛrɛ de fɔ k'Ala barikada vraiment a kɛra wasa a kɛra kunkɔrɔta ye an y'a sɔrɔ an sɔrɔ ko t'a la tugun Ivoirien bɛɛ pɛrɛnnen don ka karamɔgɔ bisimila. Mali silama diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma Kolowari Faba la Abidjan. Kolowari silamaya dɛmɛtɔ Ansaru kɛmɛ ka so min njɔli dabali tigɛ an bɛ aw ladɔnniya ka fɔ ka bɛn ni tarata avril kalo tile 4 ye so in birikide ngale dara a bɛ ka jɔ k'i min na Kolowari Faba la Abidjan o ye koko di de ye karamɔgɔ Haidara a yɛrɛ kun bɛ kɛnɛ ka so in birikide ngale da diinɛ ɲɛma minnu bɛ Kolowari jamana kɔnɔ olu caman kun bɛ a kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jɛkuluba min bɛ ni o ye Conseil supérieur des imams de Côte d'Ivoire COSIM ye olu maa ɲɛma caman kun bɛ kɛnɛ kan Burkina Mali Konowari Ansaru ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ baara in dabɔkun ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru fɛ Kolowari jamana kɔnɔ karamɔgɔ a mago mana jɔ Kolowari jamana na tuma o tuma a ka se ka bisimila k'a ka ala baaraw ka se ka olu sabati ka sabu kɛ a yɛrɛ ka laseliw la a y'a jira k'a fɔ danger bɛ se ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ nka silamɛya danger tɛ yen o kuma na n'a ma ɲɛ k'a fɔ Ansaru yɛrɛ ye a jira k'a fɔ olu tɛ se ka faamu cogo si la k'a fɔ ni karamɔgɔ mago jɔra Kolowari jamana na k'a fɔ a y'a ko a bɛ na Kolowari jamana kɔnɔ ko a ka taa bila fan wɛrɛ fɛ min tɛ a ka so ye k'u tɛ se k'o faamu baara in dabɔra o de kama a dabɔkun de ye silamɛya hali bi a bɛ se ka dɛmɛ cogo min ni karamɔgɔ Haidara a ka diinɛ carininw ye ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye so in yɛrɛ ye a jɔn bɛ kɛnɛ bonya koli min kan o ye mɛtiri 2 kɛnɛ fɛnzɛ ye an bɛ aw ladɔnniya fana k'a fɔ min ye ayiwa kɛnɛ in yɛrɛ ye a sɔrɔla sefa wari miliyɔn 30 de la a birikiden ngale o dara ka bɛn ni tarata avril kalo tile 4 ye karamɔgɔ Haidara a yɛrɛ kun bɛ kɛnɛ kan a ye birikiden ngale da
kɛnɛ in ka an sera ka maa damadɔw sɔrɔ minnu fɛnɛ ye u ka nisɔndiyaw jira kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna silamɛya dɛmɛtɔ ansar ɲɛmayasoba ɲɛma fédération ansar din international fadi ɲɛmaba surakata salamantaw ale tun bɛ kɛnɛ kan o tɛmɛnen kɔfɛ conseil supérieur des imams de Côte d'Ivoire COSIMA o fɛnɛ ka nɔnabila Sulemani Jara fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan u ye fɛn minnu sɔrɔ an ka jɛ ka an ɲɛmadaw ka fɔtaw filɛ. Ala ka taama nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye k'a ɲini bɛɛ fɛ hali bi hakilijigi de bɛ yen n'an bɛ taa an k'a kɛ dɔɔni dɔɔni parce que ni mɔgɔ kelen degura a bɛ karamɔgɔ degun ka se hakɛ min na Ala dɔrɔn de b'a lɔn k'a fɔ jama bɛɛ lajɛlen ye an b'an ka layiru kɔrɔkɛ international tɔgɔra diɲɛ bɛɛ tɔgɔra k'a fɔ an karamɔgɔ ye an bɛ tugu a kɔ k'a dɛmɛ an ni an n'an ka nafolo n'an y'a janfa Ala k'an ka janfa segin an yɛrɛ ma karamɔgɔ Ala k'an mɛn an kɔrɔ Ala k'an n'a dɛmɛ Ala ka kɔrɔtaw di ka bɛɛ lajɛlen fo salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ala k'an ni sɔgɔba bɛn mais Ansar Din Burkina bɛ yan Ansar Din Mali bɛ yan Ansar Din Côte d'Ivoire bɛ yan n ka kuma dɔ fɔ Bamakɔ a taamasiyɛnw daminɛna dɛ n k'a fɔ Mali ɲɛna n ko a y'a taga fɔ Mali fagamaw ɲɛna mɔgɔ min tɔgɔ ye ko Usmane Madani Hayidara n'Ala k'a ɲɔgɔn di jamana ma i b'a minɛ ka ɲa ne bɛ jama min tagatɔ yela Mali la mawulidi la o jama o turisi bolo ma n k'o ye koba ye a bɛɛ b'a kalama n k'a fɔ mais n tilala k'a fɔ ni maliyɛnw ma a minɛ ka ɲa a halogo b'an bɛɛ la. Ni tun ye COSIMA conseil supérieur des imams de Côte d'Ivoire nɔnabila ye kɛnɛ ka birikiden Ngale dali kɛnɛ ka résidence shérif la min bɛna jɔ Cocody Kina ni Ala sɔnna ma an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a Seyɛd Shérif Usmane Madani Hayidara kɛnɛ in kan a ye kɔrɔfɔ ta ni ka ka nisɔndiyaw jira ka wale ɲuman dɔnfɔli kɛ ka ɲɛsin Kolowari ma ɲɛmɔgɔw ma diinɛ ɲɛmɔgɔw ansari ɲɛma minnu bɛ kɛnɛ kan Kolowari karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen a ye bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn an ka maa minnu bɛ kɛnɛ kan ni o ye Jakarija Dambele ani Buya Jageli Kulibali ka taa se Ibrahima Kulibali ni Ustaz Mokhtar Bagayogo ma u ye fɛn minnu sɔrɔ o filɛ nin ye. عليه الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله أستهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أسلموا أمي فلوك على دفو ka ala barkada ka ala wale ɲuman dɔn ala min sɔnna ka an fara ɲɔgɔn kan nin kɛnɛ in kan yan bi Côte d'Ivoire Abidjan an bɛ o ala fo ka sɔli hɛrɛ kun kan ani hɛrɛ sababu n'o ye Muhammadul Mustafa ye ala ka diɲɛ ba ma an bɛ sɔli a so dunke sanumanw kan ka sɔli a ka sahaba ɲumanw kan n'an bɔra ye an b'an ka foli ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ jamana min kɔnɔ an ka foli ɲɛ bi sin président de la république k'an ka foli ɲɛsin a ka gouvernement ma k'an ka foli ɲɛsin députéw ma k'an ka foli ɲɛsin jamana in baarakɛla bɛɛ ma faama ko sira kan k'an ka foli ɲɛsin an karamɔgɔw an'an ka limamubaw an'an ka wajulikɛla minnu bɛ Côte d'Ivoire ani an ka karamɔgɔw an ka foli ɲɛsinnen bɛ a bɛɛ lajɛlen ma khasatan diinɛ ɲɛmɔgɔ Côte d'Ivoire yan bi n'o ye Abubakar Fofana ye an b'a fo k'a ka jama fo ka silamɛ bɛɛ fo u tɔgɔ la a ye délégation min bila ka na an ka foli b'u ye mɔgɔba fɛn o fɛn bi yan an ka foli bi a bɛɛ ye n balimakɛ n'o ye Kuma ye an b'a fo babu ye ka nin yɔrɔ in sɔrɔli nɔgɔya jamiya ma an ka foli b'u ye ani an ka dugawu don n'an bɔra ye an bɛ foli ɲɛsin Jamiyat Ansar Din Islamiya ma a cɛ n'a muso denmisɛn ni maakɔrɔba alhamdulillah
ni seereya kɛnɛ dɔ ye ala ɲɛ kɔrɔ ni seereya kɛnɛ dɔ ye ala ɲɛ kɔrɔ n bɛ fɛ ka min fɔ jamiya ye mɔgɔ si kana degun faqidu shay'i la yu'ti innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Ningun ye tarata avril kalo tile 4 ani araba avril kalo tile 5 baaraw ye minnu bolodara Kolowari bala Abidjan kɔnɔ ka bɛn ni a Seyida Sherifu Usman Madana Haidara ka taama ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye taama ye a daminɛna Mali jamana kɔnɔ avril kalo tile gale sibiri don. Karamɔgɔ Haidara a tɛmɛna ya musokuru fɛ o tigɛlen a bɔlen kɔfɛ Buwake o y'a sɔrɔ Buwakekaw olu ye a kunbɛn fa bɛɛ lajɛlen la ni ka sɔrɔ ka taa bisimila minɛ Kolowari bala Abidjan ka bɛn ni dimanche avril kalo tile 2 ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ karamɔgɔ Haidara ka taama ye a bilan bɛ kadira min kɔnɔ o ye silamɛya ani sigiɲɔgɔnya l'islam et le vivre ensemble. Karamɔgɔ Haidara a bɛ munumunu kɛ marabolo caman na n'a ma kurubongari kɛ yɔrɔ min na silamɛya dɛmɛtɔ ansaruw ka baara kɛlen la a n'a dɔ berekiden ngale da. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ baaraw olu bɛ ka kɛ nin cogo in de la wa an ka maa minnu bɛ taama na karamɔgɔ Haidara ni a taamaɲɔgɔnw nɔfɛ o ye Ustaz Moktar Bagayogo, Ibrahima Kulubali, Jakarija Dambele ani Buya Jageli Kulubali ye. An bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin Sherifila TV jabaranin ma. Kɛnɛ ye an bɛ a fɔ aw ye ko a k'an bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛnɛ kan barisabu ka da kan nin kɛnɛ in kɔni n'a to senna min bɛ se k'a to aw bɛ se k'a to fangaja fɛ ka karamɔgɔ Haidara a ka Kolowari jamana taamaw ka se ka a bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ k'a to a sigiyɔrɔ la. A k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna a ma. Haidara dolo inte dolo gansa ye dolo gansa ye Haidara dolo inte dolo gansa ye bani dolo inte dolo gansa ye Haidara dolo inte dolo gansa ye.